Ama fu ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ ye ko aw bisimila dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ ka kunnafoniw minnu kɛra ka bakurubaw ta minnu kan ka se ka jɔ hakiliw fɛ ka segin u ka a ka faamuya kama. Dɔgɔkun kunnafoni a bɛ daminɛ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ni nin nkaloba in ye Mali jamana bolo tako 25 don Octobre kalo sa kalo 10 ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo don. O kadara kɔnɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ma a ye kunnafoni di kɛnɛ sigi senga ka ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo nu don. A denbaya o bɛ an ka surasi ɲɛma bolo ni o ye Général de Brigade Kani Jabate ye. Dakun ye fɛn min ye o ye ka bolomafara kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ na a bɛ kɛ sababu ye ka fasoden ɲumanya de timɛ. A y'a ko ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ hakɛ dɔ don bɛɛ lajɛlen kan ka min kɛ. An ka maa minnu bɛ a kɛnɛ kan u ye kunnafoni minnu sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada. Maa minnu garijɛgɛra ni dɛmɛ in na olu tɔgɔla kuma lasebaga a kɛlen ko ka dɛmɛ kɛbaaw fo k'u waleɲuman dɔn a labanna ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin adamaden ŋanaɲuman bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka ni dɛmɛ kɛbaaw ladege ko walasa maa dɛsɛbagatɔw ɲɔgɔn dɛmɛ kalo min n'a bɛ fɔ dɛsɛbagatɔw ka se ka dɛmɛ sɔrɔ a kɔnɔna na i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na jamana ɲɛmaaw fɛ. An b'a ɲini Ala fɛ ka ɲini kira fɛ Ala ka san caman yira an na donc anw ye nin dɔɔni sɔrɔ cogoya min na pour que san wɛrɛ minnu fana ye lujuratɔw ye ani dɛsɛbagatɔw ani fɛnw fana bɛ se ka nin fɛn u bɛ se ka fond de solidarité bɛ se ka nin ɲɔgɔnna k'olu fana ye cogoya min na donc vraiment an ka foliba bɛ bɛɛ lajɛlen et puis an bɛ Ala deli aussi Ala k'an ka jamana lakanda Ala k'an ka jamana kisi Ala ka hɛrɛ la don an ka jamana kɔnɔ ka jamanaden bɛɛ lafiya. Ɲinan ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo hukumu na a denbaya dira maa min ma ale y'i ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan ka nin hakilina tabaw fo ni ka laban ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko ɲɔgɔn dɛmɛ ko malidenw bɛɛ lajɛlen k'o kɛ diɲɛ don o don baara ye u ni ɲɔgɔn cɛ ko ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka lahalaya ye k'o bɛ kɛ sababu ye maa dɛsɛlenw ani maa minnu ni gɛlɛya kɛra sababu ye k'u wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la olu ka se ka lafiya cogo min na. Non dɛmɛ min filɛ ka di a nisɔndiya ka bon parce que u ye dɔw di minnu degunenba don a b'u dɛmɛ mais u ye fɛn dɔw di mun bɛ baara di dɔw ma o fana ye koba de donc ni fila bɛɛ ye action belebele fila de parce que dɔw bɛ n'i ko k'u jɔ kalo kelen i bɛ fɛn d'u ma a ka jan donc u ye minnu di briefings b'a la layɛtiw ni fɛnw b'a la u bɛ mako caman ɲɛ sisan bon dɔw bɛ yen u ye machine ka formation d'u ma fɛn o fɛn n'i ye mɔgɔ kalan fɛn o fɛn na o b'a tigi kunkolo kɔnɔ i y'a ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya o fana ye koba de donc ni vraiment ni b'u fo k'a ɲini bɛɛ fɛ u ye mun fɔ casquette la an ka n'a kɛ ni kalo bɛ yen dɔrɔn an k'u dɛmɛ ni mɔgɔ ye hakili jiginna la hadamaden ɲɔgɔn bɛ yen a haju b'i la a mago b'i la fɛn dɔ la n'i bɛ se ka min kɛ i b'a k'a ye. An b'a lɔrɔnya k'a fɔ nin kɛnɛ kelen ka ɲi maaw nisɔndiyara ni ɲɔgɔnlɔnw ye n'o ye catiriw ye minnu bɛɛ lajɛlen ye tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kan fɛn min ye fond de solidarité nationale ye ale ka baara de bɛnnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka dɛmɛw fara ɲɔgɔn kan walasa dɛmɛ k'o ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma fantanya ani k'o sɛbɛkɔrɔduga ka bɔ jamana kɔnɔ. Ka fara diɲɛ tɔw kan Mali jamana ye donba ɲɛnamaya don min ɲɛsin bɛ tɛgɛ koli mɔ safinɛ na o don ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya kow mɔ ale ni a dɛmɛɲɔgɔnw jɛra ka don in sigi sen kan an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Tɛgɛ koli k'a jɛ a tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ sigira Kanajigi la Manden commune na a baaraw n'u donni kadara kɔnɔ ni nin kɛcogoya ninnu de jamana ɲɛmɔgɔw bɛ welewele kan kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ka ɲɛsin waleɲumanw matarafali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛgɛ koli safunɛ la ni ka sanuya. An b'a fɔ bamanankan na bon donc ne bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn bi don kɛra donba de kɛnɛya don an ye denmisɛnninw bɛɛ wele ka na mɔgɔw nana bɛɛ bɔra pour que ka ni san o san tile 15 octobre tile 15 mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn fɛ diɲɛ mɔgɔw bɛɛ bɛna ɲɔgɔn fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka nin don in kɛ donba ye k'i tɛgɛ ko foyi tɛ yen k'o bɔ safinɛ la parce que a b'an bana caman de kunbɛn an y'a fɔ cogoya min na a bɛ se ka Ebola kunbɛn a bɛ choléra kunbɛn a bɛ kɔnɔboliw kunbɛn a bɛ denmisɛnninw ka kɛnɛya yɛrɛ de nɔgɔya n'a kɛra k'a ɲɛ fana an ye mun kalan ka bɔ diɲɛ fan caman na o faamuyali mun kɛr'o la olu ko anw ma minnu y'a faamuya olu ko so minnu kɔnɔ ni
tɛgɛ ko yɔrɔ bɛ yen nɔ ani safinɛ ni ji bɛ yen nɔ ni tɛgɛw bɛ ko yanni dumuni ka kɛ ni tɛgɛw bɛ ko ni mɔgɔw bɔra ɲɛgɛn na wa olu ka du kɔnɔnaw la banamisɛnnin caman bɛ tunu wa n'o banamisɛnninw caman tununa fana aw yɛrɛ b'a dɔn o fana bɛ ko nɔgɔya dutigi ye wa mun fana bɛ guwa don a bɛ ko nɔgɔya fana ye. An ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw a ladala ɲɛmɔgɔw fo ka taa se a politikilakaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye nin kɛnɛ ɲɛnamaya ni nisɔndiya ye kalandenw minnu bɛ taa mɔgɔ 100 caman na olu sugandira ni ka tɛgɛ koli ka jɛ safunɛ na k'o waleyacogo ɲuman yir'u la wa u bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ donna tɛgɛko minɛn kelen kelen na Mali jamana minisiri ka fɔ la min n'ale ka cakɛdaw ɲɛsinnen don kɛnɛya ani ɲɔgɔndɛmɛ waleya koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale fɛ tɛgɛ koli safunɛ na waleya de don min n'a nafa ka bon kosɛbɛ ka d'a kan a bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin bana caman kɛlɛli ma i n'a fɔ kɔnɔbolilabanaw fo ka taa se ninakili degun bana dɔw ma ka fara Ebola banakisɛ kan. Bi kɔni vraiment n bɛ yankaw bɛɛ fo mɔgɔ minnu nana aw bɛɛ fo a b'aw jija de nin kuma ka se yɔrɔ bɛɛ denmisɛnninw ekɔliso la o so kɔnɔ o nin ye fɛnba de parce que nin ye vaccin de ni ɲɔgɔn vaccin da nɔgɔman tɛ yen i bɛ se ka taa vaccin ɲini diɲɛ fan bɛɛ mais vaccin fɔlɔ mun sɔrɔla choléra contre la o ye nin vaccin de ka safinɛ di ka ji di k'i tɛgɛ ko wa an y'a ye fana Ebola ko tuma la n'i y'a ye an sera ka ko caman kunbɛn an sera k'an yɛrɛ fɔlɔ ka kɛnɛya kunbɛn ka tila ka tɔw fana bali ka bana sɔrɔ a kɛra tɛgɛko in ni safinɛ de donc an ka se ka nin fɔ denmisɛnninw ye k'a fɔ dutigiw ye k'a fɔ musow ye ko nin ye koba de vraiment n bɛ yankaw fo n bɛ vraiment waleɲuman dɔn ala k'u sara. An bɛ aw ladɔnya k'a fɔ nin kɛnɛ in sankɔrɔ tara ni seko ani donko tigilamɔgɔw ka ladilikanw ye u ye min kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu sen yera nin kɛnɛ in ɲɛnamayali la mun ko sɔn tɛgɛ koli ka jɛ safunɛ la o bɛ se ka faamuya jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. maa sabaw minnu ɲɛsin bɛ sigikafɔ n'u doni nɔgɔyali mɔ ni ɲɛnatigɛ sabaw do u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ntɛnɛn sɔgɔmada yan b'a fɛ surunani donba min bɛ jamana tɔgɔ la o dagayɔrɔ yɛrɛ la ka se ka kunnafoni dilaw ladɔnniya baaraw minnu bɛ senna sigikafɔ ba la min bɛ ka kɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ dialogue national inclusif kɛrɛnkɛrɛnnenya sigidaw ta kunjɛli min kɛra ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni dilaw ye fɛn minnu sɔrɔ olu la an ka jɛ k'a ɲɛmada. juin kalo tile 25 tɛmɛni jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ye danaya ta ka da maa minnu ka walasa sigikafɔ min bolodalen don jamana ɲɛmaw fɛ n'u k'a ma dialogue national inclusif a baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o danaya dara maa minnu ka n'u k'a ma nansarakan na facilitateurs olu ye ni kunnafoni di kɛnɛ sigi baara daminɛni n'o ye phase communale ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafoni laselaw ye o baaraw kan ani kominiw kɔfɛ a baara kan ka kunda yɔrɔ min kan n'o ye cerclew ye ka se ka da don o fɛnɛ na médiateur de la république ale a yira k'a fɔ a baaraw kɔni n'o ye concertation ye n'o sigikafɔ ninnu ye k'a baaraw sera ka kɛ komini 605 kɔnɔ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ko fɛn min ye cercle fɛnɛ ka yɔrɔ ye k'o baaraw bɛ daminɛ ni dɛnɛ octobre kalo tile 14 jaabiw caman dira u fɛ ɲiningalikɛlaw ka ɲiningaliw la ko joni jalagitigi ɲininen jamana la halaya salama na k'o bɛ an segi kɔ ko min ɲinen do bɛɛ fɛ sa o de bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko walasa hakilila minnu bɛna bɔ ni sigikafɔ ninnu kɔnɔna n'o ye dialogue national inclusif ye a ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye maa kana n'a sɔrɔ k'a fɔ don dɔ la ko ne hakilina o ma ɲininka. ko minnu ta banna lɔgɔkun tɛmɛnen cercle ta bɛ daminɛ bi bon a bɛ taa la taabolo jumɛn na anw ka faamuyali la ala barika la a sera commune minnu na n'o ka ca ni commune 600 ye an ma se ka se yɔrɔ minnu na baba k'i bɛ o gɛlɛya min sɔrɔ l'o la an y'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna nka ko gɛlɛnba yɛrɛ tɛ mais mɔgɔw ye kuma ta gɛlɛya min b'u kan u sigiyɔrɔw la u yɛrɛ ka ɲinini ye min ye maliko la bi u da sera olu ma an y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye a tun fɔra ko dialogue politique inclusif sisan a nana kɛ dialogue national inclusif ye o sɔrɔla min fɛ an sɔnna ɲɔgɔn ye de an ye ɲɔgɔn ɲininkali de kɛ an ye lamɛnli kɛ mɔgɔ caman ko min dira u ma n'a tɔgɔ ye ko dialogue politique inclusif o tɛ anw fa o t'an wasa an ka kɛ dialogue national ye opposants yɛrɛ tun sen b'o la an y'a tu ta la anw ma ban bolo an y'a tu ta la an k'o tuma n'o don an ka tɛmɛ ni dialogue national inclusif ye o kɔrɔ ye min ye kuma tɛ to kɔfɛ
mɔgɔ si tɛ to kɔfɛ bɛɛ kana ka n'i ta fɔ donc n'aw nana mɛn halisa k'olu m'u sago sɔrɔ a balalana mais o n'a ta o ta an bɛ n'u sira taama ka ɲini u fɛ halisa u kana an ka nin kuma in fɔ min bɛ maliko la an ka fɔ. walasa maliden bɛ diɲɛ fan o fan bɛɛ ka se i sen don nin baara in na jamana ɲɛmaa ye dana da maa minnu kan n'o ye facilitateurs ninnu ye u ye bɔlɔ ka kunnafoni di sira dɔ bɔ n'u k'a ma ko site internet u y'o bila sen na walasa maliden bɛ fan o fan hakilina min mana k'i fɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ni sigafɔ in hukumu na k'i k'i hakilina di o site internet u y'o lancement kɛ www.dialoguenational.ml. dali masakɛ mɛ ka yele duga ka bɔ minnu ka yeli mɔ fara mɛ ɲɔgɔn ka jɛkulu kɔnɔ ko Union Malienne des Aveugles UMAV wulila ka se Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali la ni ka min ye u ka bere ye canne blanche ko tɛngu Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛ dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ani Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara la ka sabu kɛ a ka wuli ka jɔw la ka lujuratɔw dɛmɛ kuma bɛɛ bonyamasegi ani ŋaniya jira do ka ɲɛsin a mɔ a ka ɲɛma danga o de kɛra bere in bisimilaba ye ɲɛmaba tɔgɔ la ni o ye bani ye ko in kɛra tarata ka bɛn ni octobre kalo tile 15 ye Haut Conseil Islamique jabala la fɛn minnu sɔrɔla ka bɔ yen filɛ. baara daminɛna ni alikuranna sanuma kalanni de ye ala kɛmɛ ka yele duga ka bɔ minnu ka yeli mɔ n'u bɛ jɛkulu kɔnɔ ko Union Malienne des Aveugles UMAV bere min y'u dɛmɛ n'a ye ka se k'u taa yɔrɔw lasɔrɔ nɔgɔya la u y'o dɔ ta ŋaniya ɲumanya la ko tɛngu Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara la kɔrɔba bɛ a la maaw bolo dali masakɛ mɛ ka yele duga ka bɔ minnu ka yeli mɔ ka sabu kɛ a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara a ka cɛsiriw ka ɲɛsin u ka jɛkulu mɔ dɛmɛw ni dɛmɛw minnu n'a b'olu ɲɛsin mɔ ka se k'u ka baara nɔgɔya u bolo u ka don murubakala la an ka jamana kɔnɔ k'u bɔ bolokɔfɛtɔmaaya la o wale ɲuman dɔ de do wa bi tali kɛ donba fɛnɛ ɲɛnamayali ka diɲɛ kɔnɔ octobre kalo tile 15 o ye diɲɛ seleke naani donba ye min ɲɛsin bɛ mɔɔw mɔ dali masakɛ mɛ ka yele duga ka bɔ minnu ka yeli mɔ san o san o bi ɲɛnamaya. Bi don ye donba ye parce que a bɛ a permet an ka yira mɔgɔw la k'a fɔ ko canne blanche ni a dɔnnen don ni bere jɛmani ye n'o de b'a to lujurabatɔ minnu ka lujura b'u ka ɲɛ fan fɛ ka autonomie bɛ se ka assurer k'o yira jama la k'a fɔ n'a ye nin ye mɔgɔ min bolo lujurabatɔ don a mago bɛ aw ka dɛmɛ la an ye ɲinanta bonya ta k'a di Sherif ma ka d'a kan a ka ɲuman kɛlenw kan bamananw yɛrɛ ko da mun tɛ ɲuman dɔn kura kɛkun t'o ye a ye kɔrɔlen ɲuman caman b'a kan ye donc an y'a décidé ka nin kani d'a ma ka bonyamasegi k'a ye ka hakilila jigin 2017 ale de tun ye mois présent ye a y'a sogo bɔ a golokɔrɔ ka taa an fɛ yen wa a y'an dɛmɛ cogo bɛɛ la an ka kuranko la ensuite an ka lakɛrɛ an bɛ minnu dilan o feereliko la ani an ka denmisɛnninw ka baarako la donc bonyamasegi don halisa k'a yira la k'a fɔ an jigi b'a kan lujurata bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la pour que égalisation des chances mun fɔra u ka se ka kɛ tiɲɛ ye Mali kɔnɔ. Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique du Mali a ɲɛmaaba a Seyida Sherif Ousmane Madani Haidara ka dangangale a kɛtɔ ka bere bisimila a y'a ka nisɔndiya jira zamzami ye sugandi kun na UMAV-lakaw fɛ ka bonya in kɛ a ye ka sabu kɛ maa don maa min cɛsirilen bɛ malidenw ka kelenya sigiɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min danfara kana don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛw sɔrɔli la jamana bolo o y'a ka wuli ka jɔ fanba ye o kumana ko bonya ɲini kɛli ka kan. Bon a ma balana a ma cun an kan fana parce que Sherif Ousmane Madani Haidara ani UMAV ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔ bi ɲɛ kabini 2017 ka kɔ ɲɛ 2017 nin kalo in belebeleba in ni o ye hinɛ ɲɔgɔnya ani kɛrɛfɛden kɛrɛli kalo ye a denfaya dira Sherif ma o kɔnɔna na ani UMAV ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka koɲɛ u ye ko wɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ɲinɛ ni UMAV ye a kanu nin donba in diɲɛ bɛɛ bi don min ɲɛnamaya n'o ye canne blanche don ye nin kaloba in kɔnɔna fana na ka a bonya ta ka di Sherif Ousmane Madani Haidara ma u ye Mali silamɛ bɛ bonya u y'a di a ma en tant que président du Haut Conseil Islamique du Mali en tant que porte-parole de toute la communauté musulmane du Mali. Baara kun jɛra ni bere in yɛrɛ a labaara cogow ye min ɲɛ jirala UMAV-lakaw fɛ ni ka sɔrɔ ka dugawu don kɛ jɛkulu ka ɲɛta ani jamana basigili la.
minisiriso min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ ani a ka bolofara min ɲɛsin bɛ fana labitaninsow ɲamadali ani u jateminɛni mɔ jango u bɛ se ka baara kɛ kɛnɛya binaku ka jamanadenw nimisi wasa. Bolofara in bɛ wele ko Agence nationale de l'évaluation des hôpitaux. U ye kɛnɛ sigi sen nka san 2018 u ka jateminɛw bɔra labitaninsow minnu kan n'olu kɛra sɛkasi dondenw ye kɛnɛya nasira baaraw la ka se k'o dama u tulo kan ni ka bonyamasegin fɛnɛ kɛ u ye ni jɔnjɔ tɛnkuni ye u la. A ko denbaya kun bɛ minisiri bolo, minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ. An ka jɛ k'a ɲamada sɔrɔli fɛ. Mali bɛɛ Sikaso hôpital ba de kɛra gale ye ni kuru 73 ye ka hôpital du Mali da o kan ni kuru 63 ye hôpital mère enfant Luxembourg o ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ ni kuru 62 ye kɛnɛya ministri ale jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnlen ta k'a di Sikaso dɔgɔtɔrɔso ma ni ka ciwara da o kan k'u fo k'u waleɲuman dɔ baara kɛ ko ɲuman na. Nisɔndiyalen don ka nin prix in k'a di n tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma directeur tɔw bɛɛ ani directeur fana fɛn fɛn tɛmɛna Sikaso an'an ka ministre an'an ka ANH directeur o de nisɔndiya bɛ n na bi ani Sikaso population bɛɛ lajɛlen cɛsiri de ye nin ye sisan an b'an cɛsiri dɔw kɛra halisa caman tɔlen don donc n b'a ɲini personnel bɛɛ fɛ halisa an k'an cɛsiri k'a ɲini département fɛ u k'an accompagner halisa k'a ɲini ANH fana fɛ u k'an bilasira halisa. Jɛkulu min sigilen don minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔlɔsi u ka baaraw la k'a lajɛ tigitigi ni baara bɛ ka kɛ a kɛko ɲuman na olu fɛnɛ y'u ka nisɔndiya yira k'a fɔ critère fɛn fɛn sugandila Sikaso dɔgɔtɔrɔso ye o bɛɛ lajɛlen matarafa. Anw sigilen bɛ dɔgɔtɔrɔsow de ye walasa u ka se k'u dɛmɛ k'u ka baaraw taabolo k'a lajɛ a ɲuman tila k'u bilasira o de ye okumu kɔnɔna na an ye nin baara in sigi sen kan o dɔwɛrɛ tɛ c'est pas que an bɛ fɛ k'a kɛ k'a fɔ ko ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn woloma ka bɔ ɲɔgɔn na o yɔrɔ ko tɛ c'est k'a lajɛ ni ɲuman bɛ kɛ yɔrɔ min na k'a yira tɔw la u fana ka se ka taa o sira fɛ critère mun na sisan an ko ni mɔgɔ mɔgɔ n'i sera banabagatɔ n'i sera dɔgɔtɔrɔso la urgence la i ka se ka ta ka furakɛ ka sɔrɔ dɔrɔmɛ kelen ma ɲininkali k'i la k'a daminɛ depuis i don yɔrɔ la fo ka taa fɔ i bɔyɔrɔ la k'i furakɛ ka sɔrɔ foyi ma ɲininka komi fɛn yɛrɛ fɛ an ka sariyasow y'a fɔ cogo min na tantɔ o ye critère la belebeleba ye o b'a la dɔwɛrɛ fɛnɛ bɛ yen tuguni n'i donna dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na i ka se ka fura sɔrɔ k'i furakɛ ni fura sɛbɛn'i kun i ka se k'a sɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ la ka sɔrɔ i ma bɔ ka taa yala yala yɔrɔ la ka sɔrɔ ka fɛn ɲini o critère dɔ ye o n'a ɲɔgɔnna caman mais an bɛ hakili lajigin critère nin an ni dɔgɔtɔrɔw de y'a ɲini ɲɔgɔn fɛ anw kelen m'an sigi k'a fɔ k'an b'a baara kɛ an n'u jɛra de ka sɔrɔ ka critère choisir ɲɔgɔn fɛ an bɛnna mun kan an y'o de kɛ gafe ye ka tila ka baara kɛ n'o ye an bɛ u wele hali bi olu bɛ fɛnw de ye jamana de ye an bɛɛ ka se ka baara kɛ walasa an bɛɛ ka se ka kɛnɛya bɛ se ka sabati. Ministre y'a yira k'a fɔ Mali dɔgɔtɔrɔsow tɛ ɲɔgɔn dan na nka a ka kan baara ɲuman ka wale ɲuman dɔn. Société Générale de Business Agricole SOGEBA cakɛda do min ka baara ɲɛsin bɛ sɛnɛ donni mɔ bala ka nikura fiyɛ sɛnɛ na sɛnɛkɛlaw dɛmɛni ani u dɛmɛni ni sɛnɛkɛminɛnw ni nakɔ sɛnɛfɛnw ji ani sumajalanjiw ni bagajiw ni nɔgɔw ye a kɛmɛ ka foroba dɔ da foroba min ɲɛsin lɛforo ye u k'a ma ko champ d'expérimentation daw bi yɛlɛ san o san tako filanan daw yɛlɛla an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sɛnɛko ɲɛdɔma ŋanaw jamana tɔgɔ la ani an ka jamana cikɛlaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɛnɛ kan ka bɛn ni araba octobre kalo tile 16 ye ko in kɛra yɔrɔ min na o ye Marako ye Welesebugu sigida la SOGEBA PDG ale kun bɛ kɛnɛ kan an ye fɛn minnu sɔrɔ o filɛ. Sanfila ka da ɲɔgɔn kan Société Générale de Business Agricole SOGEBA n'a ka wulikajɔw bɛn bɛ sɛnɛ donni mɔ bala ni sɛnɛkɛminɛnw ye ka daminɛ sumanjiw la ka taa se binfa furaw ani nɔgɔw mɔ nakɔ sɛnɛfɛnw si ani sijala a b'a ka daw yɛlɛ walasa a ka kɛtaw ka sidɔ u k'a ma ko journée portes ouvertes foro belebele fɛn zɛn bɛ a bolo min ye sifilɛ yɔrɔ ye ko champ d'expérimentation san fila in kɔnɔ maaw bɛ bɔ fan caman fɛ sɛnɛ ɲɛdɔma ŋanaw ni ka t'u ɲɛda sifilɛ foro in kan bawo o sifilɛ foro in sumansi minnu labɛn bɛ ni k'olu bɛrɛbɛn n'an ka sɛnɛtaw ye olu de bɛ labɛn a kɔnɔ. K'a yira jama la k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan ni o ye journée porte ouverte ye ka ɲɛsin an ye si minnu dan nin kɛnɛ in kan an ye mɔgɔ minnu wele olu kana kɛ seere ye ka si ninnu ka témoignage kɛ k'a dɔn k'a fɔ a bangera fɛn mun na ni ka se k'u jɔyɔrɔ dɔn donc o hukumu kɔnɔ n'i ye si yɛrɛ ta k'a lajɛ sɛnɛ kɔnɔ ɲininikɛlaw b'a yira k'a fɔ kɛmɛ sigi la sɔrɔ la si jɔyɔrɔ bɛ taa fo 30 fo 40 o b'a yira k'a fɔ ko siko vraiment o tɛ ko fitinin ye
o de la Sojeba directeur ko ale yɛrɛ ye sɛnɛkɛla den de ye ka wolo sɛnɛ la ka mɔ sɛnɛ la fɛn min n'o bɛ se ka mɔgɔ kelen ka kalo 4 kalo 5 baara tiɲɛ donc ale tɛ fɛ ka don o da fɛ ale bɛ fɛ fɛn min n'o ye si ɲuman ye sɛnɛkɛlaw bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la donc ale bɛ i bila o ci de kan n'i y'a jateminɛ Sojeba tun bɛ daminɛ waati min na an tun bɛ si san mɔgɔ wɛrɛw de bolo ne k'a feere mais n'i y'o baara jateminɛ i bɛ se ka bɛn si ɲuman ma komi i bɛ se ka bɛn si kolon ma yaasa ka bɔ o kadiri kɔnɔ an ko nin ko in tɛ se ka laban ni anw yɛrɛ m'an ka foro ɲini an yɛrɛ ye ka se k'an ka si lakolokolo an yɛrɛ ye. maa 200 ɲɔgɔn na olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ si tileforo in kɔnɔ ni o ye champ d'expérimentation ye Société Générale de Business Agricole Sojeba bolo ka bɔ dafɛdugu bɛɛ lajɛlen la. nakun de y'o ye bi kana journée ouverte in na kana lajɛli kɛ ka filɛli kɛ ka lagalita sɔrɔ ka fɔta sɔrɔ ka dɔ fara n ka dɔnniya fana ka kanu fana ye n se yan n y'a ye n bɛ se k'a fɔ parce que n'i ma fɛn min ye n'i k'i bɛ fɛn o fɛn fɔ o la i ye nkalontigɛla ye foro in y'a ye a bɛ n'a fɔ hectare 60 ni kɔ de don ne tɛ sɛnɛkɛla ye ne ye dumunikɛla ye Kulubalilakaw ko ne kana sɛnɛ kɛ k'olu bɛ sɛnɛ kɛ ko ne ka jeliya kɛ ko n ka baara kɛ olu fana ta ye baara min olu b'o kɛ nka u ye min kɛ ko n kana n jɔ k'a lajɛ ka s'a lagaleko la a san fɔlɔ ye nin ye a bɛ sɛnɛ nka n'i ye dugukolo in ye i b'a dɔn k'a fɔ dugukolo in ye dugukolo kura don dugukolo kura exploité san fɔlɔ i bɛ fɛn caman y'a la nka i b'a dɔn n'a bɛna min di parce que n'i yɛrɛ kɛra sɛnɛkɛla kɔrɔ ye parce que n yɛrɛ fana ye sɛnɛkɛla kɔrɔ de ye baara min kɛra la ɲinɛ manamana baara tɛ baara in ka ɲi a ɲɛna baara in kɛbaaw kan ka fo daw minnu yɛlɛla Sojeba fɛ n'a bɛ kɛ sababu ye ka Sojeba ka baarakɛtaw dɔn hali bi togodalamaw fɛ cikɛlaw fɛ dakuru ɲɛ kelen Société Générale de Business Agricole Sojeba ɲɛmaaba a ka laɲini don hakilina mun y'an se yan ka Mali taa ɲɛ sɛnɛ sira fɛ o hakilina de y'an se yan n'a y'a jateminɛ an ye kɛnɛ mun sɛnɛ nin ye ɲinan a bɛ taa hectare 60 dɔɔnin na nka kɛnɛ nin sɛnɛ an ma dɔwɛrɛ si sɛnɛ siw kɔ suman si basabu n'i y'a mɛn ko sɛnɛ suman si a bɛ daminɛ suman si ɲuman de la sɛnɛ mana diya i ye cogo o cogo n'i ma suman si ɲuman sɔrɔ sɛnɛ ma bɔ ka d'a kan n'i ye sɛnɛ kɛ n'i ma fɛn sɔrɔ la i bɛ timinangoya walasa mɔgɔw ka se ka suman si ɲuman sɔrɔ Sojeba ye i walaka k'i ɲɛsin sɛnɛ ma nka suman si sɛnɛ taasira fɛ o de y'an se nin kɛnɛ kan yan bi basabu ni ko k'i bɛ fɛn kɛ mun ye baara sira ye baara mun don baara fɛsɛfɛsɛlen de don i bɛ mɔgɔw wele ka mɔgɔw hakilina dɔn sɛnɛ ɲɛmɔgɔw minnu bɛ sɛnɛ ko kunna gouvernement ka service technique ani ONG ani coopérative ani sɛnɛkɛlaw n'i ye bɛɛ hakilina ɲini k'a dɔn i bɛ se ka pan yɔrɔ dɔ kunna walima i tɛ yɔrɔ dɔ dɔn i b'o fara i ka dɔnta kan o de y'an se nin kɛnɛ kan yan bi ka hakilinaw falen ka mɔgɔw bɔ a kalama ko Sojeba fana wulilen don k'i cɛsiri suman si sɛnɛ la nka an t'a kan kelen an bɛ mɔgɔw hakilina ɲini ka fara an hakilina kan o de y'an se yan bi mun bɛ anw kɔnɔ nin ko nin na an bɛ hectare 60 ni kɔ la bi san nataw la anw bɛ fɛ an ka ɲinɛ o kɔ an k'a kɛ fɛn ye an tɛ da fɔ bi nka an ka tɛmɛ o kan fɔ wuu an ka taga parce que Mali bɛ se ka yiriwa ni sɛnɛ dɔrɔn de ne dalen b'o de la Sojeba mɔgɔw ko k'u dalen b'o de la Mali bɛ se ka yiriwa ni sɛnɛ de ni dun ka fa sabatira dɔrɔn kuma caman bɛ ban Maliko la kabini Société Générale de Business Agricole Sojeba sigira sen kan san 2015 a kɛmɛ ka jɔyɔrɔba minɛ sɛnɛ binakun kan Mali kɔnɔ ani Mali jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna siw minnu bɛ se ka kɛ si sɛnɛtaw ye an ka jamana kɔnɔ ka sanga n'an ka kuma in ye ka se ka sɛnɛ kɛ k'i hakili to jiko ta fa la o de t'an bɛ k'o bila sɛnɛkɛlaw ka bolo kan Société Générale de Business Agricole Sojeba sɛnɛkɛlaw dɛmɛni an'u dɛmɛni a kɛmɛ k'a dabɔ fɛn min kama o ye ka kɔngɔ kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ sɛnɛ ka yiriwa ni ka fandanya kɛlɛ o de fana bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifila TV ka dɔgɔkun kunnafoni na an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ ye ko a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma